An ka foli ni waleɲumandɔn o bɛ an lajɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni wagati in na Mali kɔnɔ yan fo ka taa se Mali kɔkanna ma. Bi ye sibiri ye juillet kalo tile 4 san 2026. A y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. An ka bi kunnafoniya gale o bɛ tali kɛ an ka jamanakuntigi kan général d'armée Assimi Goïta. Cakɛso min ka baara ɲɛsin bɛ ɲinini ale ni sɛgɛsɛgɛli ma ni a bɛ wele ko Centre Sahel ale ni GICI mɔgɔw ka bolodiɲɔgɔnmaya hukumu kɔnɔna na, u ye wulikajɔ dɔ sabati ni ka dama sumusumuni kɛ ni a bɛ wele nansarakan na ko sondage. O de ye ka jamana kɔnɔdenw kɔni ɲininka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ka sanga ni ale ka san 5 sɔrɔli ye fanga la. Yalama jamana kɔnɔdenw yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ka fanga yɛrɛ tagabolo kan? Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin cakɛso in kɔni ye maa kofɔlen minnu ɲininka kɛmɛ kɛmɛ sara la, maa 92 olu de y'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta a ka fanga tagabolo ka ɲi, wa u bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamanakuntigi ma général d'armée Assimi Goïta walasa fɛn min ye Mali bɛ degun min kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko sisan, ni o ye lakanabaliya fo ka taa se jatigɛwale tigilamaw kɛlɛli ma, ale ni banbaanciwale tigilamaw k'olu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Yaasa Mali o bɛ se k'a ka yɛrɛyaw sɔrɔ cogo min na fo ka taa se AES yɛrɛ ka ɲɛtaga sabatili olu ma. Nin kunnafoniya ninnu dira cakɛso min ka baara ɲɛsin bɛ sɛgɛsɛgɛli ni ɲinini ma ni a bɛ wele ko Centre Sahel ale ni GICI mɔgɔw ka bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na. Halisa an bɛ to an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ale ka kunnafoniya olu kɔnɔna na. Juillet kalo tile 2 tɛmɛnen, Tchad jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Mahamat Idriss Déby Itno, ale ye wele bila an ka jamanakuntigi ma général d'armée Assimi Goïta yaasa a bɛ se ka taa Tchad jamana ale kɔnɔna na juillet kalo tile 15 natɔ fo ka taa se juillet kalo tile 16 ma, ka sanga ni forumba min ni o bolodalen don Tchad jamana kɔnɔna na ni a bɛ wele ko Forum africain sur l'eau, ni o ye lajɛba min bɛ kɛ farafin jamana olu fɛ jiko sabatili ma farafinna binakun kan, yaasa an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta a bɛ se ka t'i sen don ɲɔgɔnye baara ninnu na Tchad jamana ale kɔnɔna na cogo min na. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko Tchad jamanakuntigi Mahamat Idriss Déby ale kɔni ye a ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen bila ni ka na nin kunnafoniya ninnu di an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ma, yaasa a bɛ se ka wulikajɔ sabati ka taa Tchadikaw olu fɛ nɔ cogo min na a bɛ se k'i ɲin don fɛn min ye nin Forum africain sur l'eau nata mun ni a bɛna kɛ Tchad jamana ale kɔnɔna na juillet kalo tile 15 fo ka taa se juillet kalo tile 16 ma san 2026. An bɛ taa Segu hôpital Ɲanankɔrɔ Fɔnba baarakɛlaw olu kɔni tun ye baarabila boloda dɔgɔkun tɛmɛnen ka sababuya kɛ u y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni bɛ olu kan hôpital Ɲanankɔrɔ Fɔnba kɔnɔna na. O gɛlɛya dɔ bɛ tali kɛ baarakɛminɛnko gɛlɛya kan fo ka taa se cakɛminɛn minnu ni u kan ka baara sabati dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna na yaasa jamana kɔnɔdenw olu bɛ kɛnɛya sɔrɔ cogo min na, ko gɛlɛya bɛ u kan. O de hukumu kɔnɔna na, u tun ye baarabila boloda dɔgɔkun tɛmɛnen, nka kunun juillet kalo tile 3 san 2026, nin cakɛla ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko baarabila min n'u tun y'a boloda nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko baarabila in kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ. An bɛ waati min na i ko sisan, baara kɔni bɛ ka kɛ fɛn min ye hôpital Ɲanankɔrɔ Fɔnba ale kɔnɔna na, a cakɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ. An b'a fɔ Ala ka kɛnɛya sabati an ka jamana kɔnɔna na. Jatigɛwale tigilama caman o fagara an ka wolomasiri tabaw fɛ. État major général des armées ale ye kunnafoniya di kɛ ka sanga ni bi sibiri juillet kalo tile 4 san 2026 ko an ka finitigilakaw dagayɔrɔ 4 o gosira banbaanciwale tigilamaw fɛ. O yɔrɔ dɔ bɛ tali kɛ Aguelhok Gao ka taga se Keɲeroba ma. Sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛnen ni sanga 40 o wagati ye, fɛn min ye banbaanciwale tigilamaw kɔni nin yɔrɔ kofɔlen ninnu gosi. Nka Ala ni an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ sababu, u kɔni ye jatigɛwale tigilama caman kɔni bɔnɛ u ni la an bɛ waati min na i ko sisan. Wulikajɔ olu bɛ senna, banbaanciwale tigilamaw mana don yɔrɔ o yɔrɔ, an ka finitigilakaw kɔni na dankari kɛ u la. État major général des armées a ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan, ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi, k'an bɛ waati min na i ko sisan, finitigilakaw kɔni bɛ wulikajɔ la yaasa fɛn min ye banbaanciwale tigilama kulu minnu ni o ye binkanni wale ta ni ka nin yɔrɔ kofɔlen ninnu sɛgɛrɛ, u bɛ se ka dankari kɛ u la cogo min na. O wagati kelen, kunnafoniya dɔ olu y'a jira k'a fɔ ko Kɔnakaw olu fɛ nɔ, banbaanciwale tigilamaw fana ye binkanni wale ta ni k'an ka wolomasiri tabaw dagayɔrɔ kɔni sɛgɛrɛ bi sibiri kelen na. An bɛ waati min na i ko sisan, wulikajɔ olu bɛ senna cogo min na nin maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunbɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Juin kalo tile 30 tɛmɛnen san 2026, AES jamana saba Mali, Niger, Burkina, nin jamana kofɔlen ninnu kɔni ye sɛbɛnfuran ci ka taa Nations Unies kɔnɔna na ni o ye ONU ye. Ka jira k'a fɔ k'olu bɛ fɛ ka bɔ CPI la, ni o ye kiiriso min sigilen bɛ diɲɛ seleke naani kiiritigɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma, ni a bɛ wele ko Cour pénale internationale. U ye sɛbɛnfura ci Nations Unies kɔni ma k'a fɔ ko don nataw la, olu bɛna bɔ Cour pénale internationale la, ka sababuya kɛ u y'a jira k'a fɔ ko nin kiiritigɛsoba min ni a sigilen bɛ diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, ko a tɛ k'a ka baaraw kɛ a kɛcogo ɲuman na. Wa fɛn min ye nin kiiritigɛso in kɔni, a bɛ don dɔw fɛ ka sababuya kɛ olu yɛrɛ jɔyɔrɔ ye diɲɛ kɔnɔna na. O de hukumu kɔnɔna na, Mali, Niger, Burkina, nin jamana saba kɔni ye a laɲini Nations Unies fɛ ko don nataw la, u bɛna bɔ Cour pénale internationale CPI ale kɔni na. An bɛ taa Kayi. Kayi marabolo ɲɛmaaw, olu kɔni ye waleya dɔ bali Kayi région ale kɔnɔna na juillet kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2026. Ko k'u b'a da bolimafɛn senfilatigi bɛɛ lajɛlen tulo kan, maa minnu ka bolimafɛn mankan ka bon kosɛbɛ, ni a bɛ degun ta ka ɲɛsin fɛn min ye sigidalamaw a ka taa se banabagatɔ kɔni ma u ka sisow kɔnɔna na, ni maa dɔw yɛrɛ bɛ a dabɔ a kama ni k'u ka bolimafɛn sen fila tiyo kɔni sɔgɔ walasa a ka mankanbaw kɔni bɔ. Kayi marabolo ɲɛmaaw kɔni ye sɛbɛnfura bɔ, sɛbɛnfura min ni o bɛ o waleya in yɛrɛ kɔn fo ka se a dan na. U y'a jira k'a fɔ ko ni tɛgɛ da kɛra maa o maa kan, i ka bolimafɛn kɔni tiyo a kɔni bɛ mankanba bɔ Kayi sigida olu kɔnɔna na ni ka gɛlɛya ta ka jɛ sigidalamaw ma, ko tɛgɛ bɛ da i kan, i ni ɲangini min ka kan, o bɛ da i kan. Maliyɛnw, a y'a fɔ ko tare tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini Tunga Lafiya fɛ, a ye o waleyaw ye. Tunga Lafiya ale ka programme kura ni o ye logements sociaux ye. I sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan, i sen bɛ se ka ye Tunga Lafiya ka nin logements sociaux ye ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga Lafiya ka nin logements sociaux in, a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la, numéro de téléphone ta, i ka message bila WhatsApp kan, i tɔgɔ n'i jamu ka o bila. N'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn, Tunga Lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu, k'a clé d'i ma. I bɛ Tunga Lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni. Ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ, jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye? Tunga Lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la. Maliyɛn kelen, so kelen, ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la. Burkina Faso, jatigɛwale tigilama 400 fagara Burkina Faso wolomasiri tabaw fɛ don kelen. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko juin kalo tile 30 tɛmɛnen san 2026, Burkina Faso dugu min bɛ yen k'a bɛ wele ko Gayiri, Sɔliha ani Seba, banbaanciwale tigilamaw kɔni tun b'a fɛ ka binkanniwale ta ni ka Burkina Faso wolomasiri tabaw sɛgɛrɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Nka u taara sɔrɔ fɛn min ye Burkina Faso wolomasiri tabaw kɔni sigilen don ni ka u kɔnɔ. O wulikajɔ in senfɛ, Burkina Faso wolomasiri tabaw, u ye dankari kɛ jatigɛwale tigilama 400 bɔɲɔgɔnko de la, ani ni ka tɛgɛda kɛ u ka maramafɛn caman kan, ani fo ka taa se u bolofɛnminɛn caman ma. O bolofɛnminɛn dɔw bɛ tali kɛ moto 250, ani fo ka taa se maramafɛn 253 bɔɲɔgɔnko. Olu caman kɔni minɛna Burkina Faso wolomasiri tabaw fɛ. An bɛ waati min na i ko sisan, halisa wulikajɔw kɔni bɛ sen na Burkina Faso jamana finitigilakaw fɛ, yaasa fɛn min ye banbaanci wale tigilamaw u bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna na. An bɛ se k'a fɔ nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye kabi Burkina Faso ale ye jatigɛ wale tigilamaw kɛlɛli kɔni daminɛ. Wulikajɔ min kɛra sababu ye ni ka banbaanci wale tigilamaw 400 faga, nin ye o siɲɛ fɔlɔ ye Burkina Faso jamana kɔnɔna na. An b'a fɔ Ala ka sebaaya di AES finitigilakaw bɛɛ lajɛlen ma yaasa AES jamana saba bɛ se ka lafiya cogo min na ka bɔ banbaanci wale tigilamaw tɔɔrɔ ma. An bɛ taa Moyen-Orient, Iran jamana ale kɔnɔna na, ka sanga ni Iran ni Ameriki ka kɛlɛ min ni a bɛ senna a bɛ wagati damadɔ bɔ, kɛlɛ min senfɛ u ka guide suprême Ayatollah Ali Khamenei, Ameriki jamana kɔni ye ale bɔnɛ a ni na. Ale ka janajaw baara daminɛna bi sibiri juillet kalo tile 4 san 2026 Iran faaba yɛrɛ kɔnɔna na. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko a bɛ t'i jɔ maa miliyɔn 15 fo ka taa se maa miliyɔn 20 ma min kɔni makɔnɔnen don Iran faaba kɔnɔna na, ni o ye Téhéran ye, yaasa ka taa taasibila foli kɛ ka ɲɛsin u ka guide suprême kɔrɔ, ni o ye Ayatollah Ali Khamenei, ani fo ka taa se jamana wɛrɛ jamanakuntigi, olu fana bɛ kɛnɛ kofɔlen in kɔnɔna na. Maa miliyɔn caman kɔni bɛna bɔ ni ka taasibila kɛ ka ɲɛsin Iran jamana guide suprême Ayatollah Ali Khamenei ma. An bɛ taa Faransikaw olu fɛ nɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko funteniba o kɔni bɔlen don Faransi jamana kɔnɔna na, min bɛ ka kɛ sababu ye ni ka dankari kɛ maa caman na Faransikaw olu fɛ nɔ. O wagati kelen, kunun juma juillet kalo tile 3 san 2026, fɛn min ye tasumaba o kɔni wulila Faransi fana, min bɛ ka kɛ sababu ye ka tiɲɛliba don Faransi jamana yɛrɛ kunna. An bɛ waati min na ko sisan, tasuma ko kasara ani fo ka taa se funteni ma, o kɔni bɛ ka Faransi jamana kɔnɔdenw sɛgɛn an bɛ waati min na ko sisan. An bɛ taga farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafoniya o kɔnɔna na. Mali ka dege karamɔgɔ dankan ni o ye Alu Badara Kɔnte, FEMAFOOT ale kɔni ye kunnafoniya di kɛ k'a fɔ ko fɛn min ye Ali Badara Kɔnte ni ale tun ye Mali jamana ka samatasɛgɛw ka ntolancilaw ka dege karamɔgɔ dankan ye, ale kɔni wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la FEMAFOOT fɛ. Kunnafoniya dira FEMAFOOT fɛ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na. Ayiwa, nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi sibiri kunnafoniya olu la. Aw minnu tun sɔgɔlen bɛ an na Mali kɔnɔ, Mali kɔkan, an b'a fɔ aw k'an bɛn don nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan. Ala ka sebaaya di an ka wolomasiri tabaw ma.